Radio Jika fɔ de la kunnafoni balan ale kɛnɛ dayɛlɛ la wari jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 nka ni ala ye tarata o tarata dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn min ye wuli kajɔ ye wari min ye kalimu tabaw ye olu ka mɔgan olu bɛ sɛbɛnni mun kɛ wari an b'a ta ni k'a lajɛ k'a la kumabaw tɔmɔ wari ni k'an da don la ni k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka bamankan na baara in tɛ kɛ maasaba baara kɔ bi sɔgɔmada na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ an bɛ Jakite bolo wari min b'a to lamɛnbaaw bɛ se k'an sɔrɔ cogo min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye o yamaruya b'ale bolo nka min ye kunnafoni min tɔmɔnani k'a di anw ma wari kan k'an da don a kɔnɔ ko la ni k'a lakale maaw ye a ko a kɛra kɛcogo min na lajɛw ka taa bila min ye yɔrɔ bilisa ɲagamilen bɛ wari ni ka jamanadenw bɔ fili la wari baara in kuma dɔ la n'i ma dɔɔni bɔ a la i bɛ dɔɔni fara a kan baara in kɛcogo ye wari nka min ye foli badabada ye wari o de bamananw ko n'i y'a min ɲɔgɔnna gɔngɔnturunbala tɛ i ntɔrɔn fila bɛ duguma n'i y'a mɛn an bɛna sigi wari ni k'an da don sɛbɛnfuraw kɔnɔ ko la dɔw de b'a sɛbɛn k'u ka sunɔgɔ bila k'u ka ɲaniw bila wari k'u ka maamago bila wari k'u ka nbejaw bila wari ni ka taa sɛbɛn k'a bila sɛbɛn kɔnɔ wari an b'o de ta ni k'o lakale kunnafoni balan filɛ nin ye e ko cogo di k'a fɔ Amɛdi y'a ka fiɲɛ bɔ an sen kɔrɔ o bɛ bɛn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Wajabate Elizabeth Kane ni ye ale ka boloɲɛ fɔlɔ ye an bɛ dugawu dɔn hali busa ala ka a kan to a bolo wasa min ye hakilina ɲumanw ye a ka se k'o da dɔnkiliw la ne ko bala cogo bɛ di Baba Tarawele joona ne bɛ tigɛ don info matin maa min ye sɛbɛnni kɛ sɔgɔmada na tɔgɔ ko Sikuba fulakɛ ale ka kalimu ka di bari a ko min ye dialogue intermalien ye bari b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min ni yamaruya taara ka d'ulu ma bari comité de pilotage i b'a ye k'a fɔ kunun u ye baara belebele nun don min kɛ sigilen bɛ i b'a ye k'a fɔ tile 4 kɔnɔna la Centre international de conférence de Bamako sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye n tura ye a bɛna taa biɲɛ ma wari janko min kɔni basigiko kuma min bɛ ka ɲini Mali kɔnɔ bɛn ni kelenya malidenw yɛrɛ dama an ka yafa an ka dɔ bila an ka dusu bila an ka sabali an ka Mali lajɛ o min b'an bɛɛ lajɛlen sanfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin tɛ ko kura ko ye Mali kɔnɔ bari min ye jalaku ye kuma bɛɛ masakɛ minnu bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ lajɛlen bɛ jalaku kɛnɛ sigi o ye sigi ka fɔ bɛn kelenya ye an ka bɛn ko la nka n'i y'a lajɛ jalaku laɲini ye fɛn mun ye bari ni baarakɛlaw tilal'u ka baara la ni ka ta ka di jamanakuntigi ma ale min ye baarakɛlaw bila baara la bari ko dɔ kan ka y'a kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko tɛmɛ o tɛmɛ kɛra a ko foyi ma ye kɔfɛ bilen bari o de ye jamana wari ka ta ka don jalaku la bari baarakɛlaw y'u ka baara kɛ ka di bari bɛɛ lajɛlen y'i kɔ bɔgɔ ni ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye o kɛra bannen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko colonel Asimi Goyita bari n'i y'a lajɛ sɔrɔsi don Mali ka camancɛ fanga ɲɛma don bari ale mana ko laɲini kɛ bari ala barika la a b'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko dialogue minnu donnen filɛ a bolo bari ni k'a ɲɛmaya ta ni k'a di cɛkɔrɔba ma n'o ye jamana premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Usumani Isufu Mayiga bɛɛ ko a ma ko Pinochet sɛbɛnnikɛla ko min ye Asimi ye a ka ko tɛ tulonkɛ ye cogo min na n'i ye Pinochet fana lajɛ o fana ka ko tɛ tulonkɛ ko ye sabu n'i y'a lajɛ o fana mana ko ŋaniya bari o b'o baara kɛ o dɔnna n'o ye fo ka Pinochet da la sɛbɛnnikɛla ko ni cɛ duman ŋanaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kunna bari o kɛnɛ bɛ kɛ wasa ye a ko min ye ni dialogue intermalien ye bari k'a bɛ sɔn ka kɛ wasa dumanba ye a ko n'i ye kunun lajɛ a ko min ye an ka jamana marayɔrɔ 19 bari ka taa bila Bamakɔ faaba i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan bari ka taa bila lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɛmɛ k'u lakodɔn o lasigidenw fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye jamana premier ministre ye a n'a ka gouvernement membre sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛɛ lajɛlen maa min ka wuli kajɔ ye bari o de ye jamanakuntigi ye a ko min ye docteur Shokɛli Kokala Mayiga na nin baara minnu donna jalaku baarakɛlaw bolo bari u ka nin atelier dumanba in sigi sen kan u ka bɛn fɔla min ye donkan ye baara kan ka kɛnɛ hakilina minnu ye bari marabolo bɛ jamana in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw tun bɛ kɛnɛ kan i ka marabolo hakilina ye min ye i b'o fɔ kɛnɛ kan dekun mun b'i ka marabolo la i b'o fɔ kɛnɛ kan laɲini mun b'i ka marabolo fɛ i b'o fɔ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko n'o baara kɛra k'o s'a danna ka tile 4 kuncɛ n'o ye bɔgariw bɛ wuli n'o de ye ni k'o kɛ gafe ye bɔgari ka sɔrɔ k'u cɛsiri fɛn minnu fɔra k'a ɲini ka fura ɲini a la bɔgari
dialogue a nafa filɛ sɛbɛnnikɛla ko jamana premier ministre n'o ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga Bukari a y'a a ɲini malidenw fɛ k'a yira k'a fɔ nin ye dialogue dumanba ye sabu n'i ye kow taabolo lajɛ Bukari min ye accord de paix d'Alger jamana y'o bɔ a ma ni k'o fara k'o fili baji la sɛbɛnnikɛla ko min ye MINUSMA ye jamana y'o gɛn ka bɔ faso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Sogɛli Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko minnu tun balibalilen bɛ Mali kɔnɔ a ko n'i y'a lajɛ cɛmancɛ fanga marabaw u kɛra sababu ye ne ka fura sɔrɔ caman na misali min ye Kidali ye Bukari ko maa dɔw kun kangarani bɛ ani yen cɛ o bɛ Mali ka bolo kan bi kabini novembre kalo tile 14 sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko min ye wulikajɔ ye Bukari b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'u sɔn dɔɔni tɛ tɔ foyi la a ko n'i ye min ye laɲiniw ye docteur Sogɛli Kokala Mayiga ale de ka kuma don k'a b'a ɲini malidenw fɛ Bukari an kana sigi an ka kuma min ye jamana ale kunkanko ye a ko kuma bɛna kɛ jamana ko bɛɛ lajɛlen kan Bukari min b'a to an ka bɛn min b'a to Mali Bukari a ka ja nka ko waleya damadɔ bɛ yen ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la Bukari k'olu tɛ négocier maa si fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali ye maa wɛrɛ k'i sago k'a kɔnɔ Bukari ni ka sibiri ɲɛ kelen tigɛ ka d'i ma ko ka jamana sigi ka jamana sigi Mali kɔnɔ Bukari k'o kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko min ye bamanciya wale o tɛ kɛ Mali kɔnɔ bilen bamanciya groupe bɛ yen Mali t'o lakodɔn bilen Bukari k'o tɛ kɛ maa si fɛla ko ye bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ye k'a bolo tunun ka d'a kɔ min tɛ Mali ɲɛmaaw ka hakilina ye min tɛ malidenw ka taabolo ye Bukari k'o banna Bukari sɛbɛnnikɛla ko n'i ye nin hakilinaw lajɛ n'a bɔr'o la Bukari ka tila ka dɔ wɛrɛ far'a kan min ye damatɛmɛ fanga ye Bukari k'o sigi mɔgɔw kunna n'o ye diinɛko ye ko Mali ye laïci jamana ye diinɛ bɛ damana ka k'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye jɔsɔnna ye i ka jo sɔn i ka to n'i ka jɔsɔn ye n'o ye Bukari ka maaw ye maa min ye kuranɛtigi ye fɛrɛ minɛ ye ne ko e ma ko n bɛ boli de sɔn nka i ye kɔrɔlen ko ye i ye kabiti ye ayiwa dɔgɔ i bɛ bɔ kabitiya la bi de kuma b'a fɔ dɛ i b'a fɛ ka dagaba de lama min ye anw ka jamana sariya sunba ye a ko diinɛ taabolo bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛlen bɛ yan o fana ye tiɲɛ anw ka jamana kɔnɔ o fana ye tiɲɛ silamɛ diinɛ o chrétien diinɛ o n tɛ foyi la o i kɔni i ni jamanadenw bɛ sigi an bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ nka n'i nana k'i bɛ na i ta de cogo an kunna an taabolo kɔrɔ k'o b'an bolo o fana tɛ yɛrɛ an bɛ min fɔ hakilinajigi min ye alisilamɛ diinɛ ye ka taa se chrétien diinɛ ma yanni o bɛ na o y'a sɔrɔ anw tɛ fɛn dɔ kɛ yan o y'a sɔrɔ an m'an ka kɔrɔlen kan t'a jira k'a fɔ min nana n'o tɛ ne min filɛ nin ye n bɛ n ka farida 5 seli wa n'Ala ye se kɛ n ye n'i ye magantaga billet sɔrɔ n bɛ taa maga o ma problème bɛ min o tɛ sɛjani minɛ valide ko minɛ k'o kantigɛ an tɔgɔ fari Bukari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bukari min ye bɛɛ lajɛlen ka to i ka taabolo kan Bukari ko de bɛ Mali diya a ko n'i y'a lajɛ n'a bɔr'o la maa o maa ne de kɔni yera ko wɛrɛ la Bukari ko wɛrɛ na k'e kɔnɔ o tuma min ye malidenw ye k'an fɔ ka bɛn min ye fitinɛjugu min bɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ jɔngɔnɔ ni fila Bukari ni k'o kɛlɛ k'o duga ka bɔ yen maa ti kɛlɛla jamana in kɔnɔ siyako kɛlɛ tɛ yen dɔw ka tugutugu bari de don ni ka fitinɛ wuli jamana in kɔnɔ n'o tɛ kabini Ala ka jamana in da siyako kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ maa dɔw de tun bɛ fɛ ka malidenw bila ɲɔgɔn na ni ka fitinɛ wuli Mali kɔnɔ Bukari k'an y'a dɔn an y'a kɔrɔ dɔn Bukari ko tɛna ɲɛ sɔrɔ bilen malidenw yɛrɛ dama an kan ka fɛn mun kɛ janko keleya bɛ se ka sabati Bukari ko baara daminɛna min ye tile 4 ye Sogɛli Kokala Mayiga ko yan'a bɛ ban ko bɛɛ kan ka kɛ Asimi ka hakilina ye fɛn mun ye baara kɛbagaw ka se k'o kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ u ka bi sɛbɛnnin don info matin ka fara fasirijɛkulu kan wajabata an b'u bɛɛ lajɛlen fo u ko ten kɔnɔdenni kɔnɔba kanfɔla i tɛ mɛn ɲa kɔnɔ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau maa min ka fasiri ye nin o ye Seyidu Jara ye Jarakɛ ko min ye n'a sɔrɔla Asimi kɛ bɛ ka jɛkulu sigi sen kan n'o bɛ jamanadenw ka keleya ko fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ni k'a to a da ko dialogue national intermalien maa wɛrɛ kana i da don an kun kan ko kibaruya la e ko o hakilina ye o ɲɛ bɛ M5 RP maaw fɛ yen wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ kɔsa in na maanifin minnu bɛ yen n'olu sɔmi ka jan a fɔ n'o sɔmi ka surun i b'a ye k'a fɔ politiki bunna kun kan M5 RP n'i y'o fɔ bɛɛ docteur Sogɛli Kokala Mayiga i b'o ka hakilinaw ni ka o maana wa n'i y'a ta k'a lajɛ M5 RP mouvement du 5 juin du rassemblement des forces patriotiques da bakurunba la an ko a ma ko M5 RP o min kɛla sabu ye ni ka wuli ka jɔ kɛ ka bɔlɔw minɛ Ala ma hinɛna Elhaji Ibrahim Boubacar Keita la ka se k'a ka fanga ni k'a dafiri ni sɔrɔdasiw nana
na no Asim colonel Asim Goita na ka mawi kana bara to ni ka dalafa wani ko in laje MSNRP ka bi do fobi ibaye ka fo farafarali chama o kala akonnana wa afarafarali e ko atala ka juya ka tawa bawo mi ye kuluflaye olu kembe ka o yere soro MSNRP konnana bawo mi ye tendance Imam Umar Jarae kata se tendance vice président Boubacar Traoré ni belajele ma wele ko buba o kulufla koni o sigi mbe ku nye jonyona mi ye Dr Shogel Kokala Maigaye fasirigela ka fola ko mi ye ko Shogel Kokala Maigaye ko aka ajeguli aka kono ko laje ni hakli sigi bawo na malaje jinyama jolena ni jegulu ka farafarali kata kulufla yi akonnana belajele ndi farala nywanga Elhaji Brum Boubacar Keita alama hinana ka fanga ni ga dafri so togo ni sanga mi ndumbe MSNRP ro doni gama kana bugo bila ibaye ka fo afanga obala ka doya bawo ali Sheikh Dr Shogel Kokala Maiga akata ni ga sugandi sordaju ve ka kechi monjoro fanga bulu nyemai no premier ministre ya joro ibaye ka fo ala ni MSNRP o sababu go tumba soro uma farafara wa ibaye fana mi ye jekulu na buyana abolo fara be chaya wa jekulu mana buya belajele ni haglina de bena wa okera sabu ye mado be olugu yera nyingoyi ina fo jekulu mimbe no ye Imam Mahmoud Digo ka lafasal ton jekulu bay no ye semasi olugu yerata o fana bole goy ibaye fana ka fo mi ye yera wolo debu sur le rempart olu fana yu yerata katase Umar Margona ka jekulu toma minu ngoni be olu ya jira ka fo MSNRP sembe danga dola onulu kungle nanu haglina te gele olu nu yera yini MSNRP malikura o jekulu fara la ninga ta kati u fana tasigi u damana wasa mi ye u yera ka tabulo ye kaseka o matarafa wa ko ni fara li bela jile mbora MSNRP korobala wa mi ngoni nyema ya no be Dr Shogel Kokala Maiga bulu ko yelma ko na ke sabo ni ga Dr Shogel Kokala Maiga ni ga fanga dogo yawa wa domi na ni sorasu ya miri ka fo una boni premier ministre ya jorola ko yelma ko fanga na sorala de ba na sorala wasa ka kokoroma duwa mi ye moyen de preshoy no de ye ka kuluke iko munum be no lu fanga ka bu u ko ka gri u disi ka gri ni mago ka be tu ila ulu manu nyege ne bobe ako abeji ka da ko ga ka be danga mi nabi MSNRP afrafarali bolo fara chaele be kase hagamina ko yelma ko mi Dr Shogel Kokala Maiga amanga srante saka fo ni sorda su ko ku babwa jorola utna babwa jorola wa ko bawo ni ya taka laje ale sugandila ka ke premier ministre ye ministre nyamado wa ni yo ka tabolo fana laje aga ministre munu nolu ministre so mbaga dangani akono mi ye soni talaka sigi mi nga fasiri ke bafe kurango ani dadu muni fengo ko belejele ko lu masika ke sababa ye kurango ka do bala mi ye manivu mama ko jombe kurana al nasr la kle damado ina ibaye ka fo kuran aga tikeli bambali chama bombe ula gamba fe kurana nana akanata manivu munu be nolu daire mesri me kurana no bulla baragelo ye no lu mu daire mesoro ko yalma ko misiti pa abriba kuna waki to da ko jesu lewa ni yo ko in laje sfazrigela no sedu jarai aya jira ka fo dona na tawla mi MSNRP yalma ko abena ke femi na awolole ashu de wololawa ni ngali ko ni bombe gage namba wele ko MSNRP mord sa belle mort wani ko inda to ga ingagiri ba u fazrigela ya jira ka fo mi Dr Shogel Kokala Maiga aka ferani de bele jile tige farafarali munno be MSNRP gono aka fere tige wasa o farafarali manifunga wele ka faranyanga ina fo kele dam na jomina u ka faranyanga o chuga kele na ka ke fanga girman bakile ni we sabe na ya asama ka bo l'indicateur du renouveau kono sedu jara aka fasridu bo trawre fon fe na damne manya o laban fe na nya le sankore ni u boko keme ani mugani fly bari minye bi ibaye ka fo bi février kalo o kle mugani wolonvla sɛbɛnnikɛla ko maa min y'a sɛbɛn bari o ye la rédaction ye a y'a yira k'a fɔ n'i ye ko taabolo lajɛ procureur général près de la cour d'appel de Bamako Bokari ko olu ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ Bokari jaabi min sɔrɔla an ka finitigilakaw bolo Bokari min ye jɛrɛjɛkulu dɔ ye minnu ka baara bɛn bɛ terrorisiya ma Bokari janfa Bamaganciya Bokari min ye jamana ye k'a bilisa ɲagami Bokari ko kɛb'u nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛli min ye enquête dayɛlɛla Bokari ni k'a lajɛ Mali kɔrɔn tile B Kɛɲɛka Baɲanfa ni k'a lajɛ Bokari min ye aradari ye k'a lajɛ jɔn ni jɔn de bɛ ka Mali lamaga ni ka Mali logoba sɛbɛnnikɛla ko Bokari aradari y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ k'a kɛ cɛ tɛ muso tɛ maa minnu tɔgɔ bɛ bɛɛ da kɔnɔ kabini lawale la Bokari aradari jɔr'u kan sɛbɛnnikɛla ko
matan iklo karabosigi ali gabas ak intala bilali ak sherifu ibrahim ulu anda fahad aga muhammad iyada aga agali u ko ma tuguni abu al fadal u ko ma tuguni fadali sabanikala ko ako ma wara be no ye hamun ulu aliye min ye muhammad aga najima afaji aga buhada min ye useni ulu gulamwe wari matana oye hamadu ni bari alias amadu kufa sabanikala ko wari ni matan jateminɛw y'a yira k'a fɔ bakari ninnu ye mali tɔɔrɔ ninnu ye mali degun u ye mali tɔɲɔ bakari ni ka janfanjugu de wuli mali kɔnɔ ni ka terroriste jɛrɛjɛkulu sigi bakari ni ka bamancɛw sigi ni ka malidenw fa ni ka mali bilisa ɲagami bakari ko yafatigiw ma sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ye bakari k'u bɛ ka ɲini bakari ni maaw ma b'u yɔrɔ dɔn i k'u yɔrɔ fɔ bakari n'u minɛna procureur min ye père de la cour d'appel de Bamako ye bakari a ko n'u yɛrɛ u bɛ jɔ min ye kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ ni k'u ɲininka bakari mun y'u bila ka jamana lafo ka jamana bilisa ɲagami bakari ka jamana tɔɔrɔ bakari k'u bɛ ɲininka u ye wale cɛjugu kɛ bakari ko bɛɛ b'i ka waleya jaabi sɛbɛnnikɛla ko bakari nin baara in ma daminɛ bi koyi kabini novembre kalo san 2023 bakari b'a ye k'a fɔ nin sɛbɛnfura in bɔra bakari ni ka ji da sɛnɛ kan k'a yira malidenw na k'a fɔ hali bi a ko in bɛɛ sen na ni maaw ma b'u yɔrɔ dɔn i k'u kofɔ bakari min ye u ka janfanciw ye u ni maa minnu bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo bakari kulu fana bɛ far'u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye mali ye a janfara mali tɔɔrɔla bakari maa minnu y'a kɛ u dɔnna bakari k'u bɛ ka ɲini mali sariya fɛ wa k'u bɛ minɛ don dɔ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ le sankore kɔnɔ u ka bi bɔli don le sankore ka fara fasiri jɛkulu kan jɛ ka pub k'aw ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye bɔ Tarawele i tɛgɛ don Bɔjabate maanifin kana se kilisi la k'a fɔ nɔfɛ ala kana maa si dɛsɛ u la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Kayimade ND Kayimade ND ko CEDEAO halisa to sira tɔw k'an ka gan dɛ u ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ ni nin kun ye laadala ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'an k'a ma ko session extraordinaire min kɔni ni a baaraw bɛɛ lajɛlen sigila sen kan février kalo tile 24 san 2024 Nigeria faaba kɔnɔ n'o ye Abuja ye a sigila jamana damadɔ kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama AES jamana saba ka taa se Laginɛ ma i b'a ye k'a fɔ taabolow kɔni ni hakilinaw kɔni wulila ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye lajɛrew kuncɛtɔla o bɛ sɛbɛnfura min dilan n'a bɛ wele ko communiqué finali o communiqué n'i y'o ta k'o lajɛ o bɛ fɛn min maana o de ye ko kun kɛn bɛ ka ɲagili min ta ka ɲɛsin Niger jamana ma k'u ka nafolo ni ka gogoro don a la ka da sɔ nafolo ɲɛ Niger jamana faamaw u tɛgɛ kana se ka da u ka nafolo ka bankiw la CEDEAO dugukolo sanfɛla la i b'a ye k'a fɔ k'o ye o sanction ninnu k'u y'a bɛɛ lajɛlen wuli a bɛɛ lajɛlen wulila wa min ye taa ni ka segin ye k'u bɛ se ka o fana kɛ wa min ye gouvernement maaw ye u n'u ka denbaya taa ni ka segin min n'o fana ni dan kun sigin bɛ o la k'o bɛɛ lajɛlen fana wulila wa u ka nafolo kun mara bɛ banki minnu i n'a fɔ BIDC ka taa se BOAD ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni dayɛlɛn bɛ Niger jamana ye a n'a faamaw waasa u ka se k'u ka nafolo sɔrɔ ni k'o maa mako ɲɛnabɔ CEDEAO u y'a jira fana k'a fɔ laɲini na halisa ka ɲɛsin Niger ma o de ye u bɛ laɲini min kɛ ka ɲɛsin Niger camanjɔrɔ fanga ɲɛmɔgɔw ma n'o de ye président kɔrɔ min n'a bɛ u bolo n'o ye Mohamed Bazoum ye n'a a ndarakila ka bɔ a ka jamanakuntigiya sigila kɔnɔ kabi juillet kalo tile 26 tɛmɛlen san 2023 n'o sabu kɔni dulola fanga daraki la n'a bɛ wele ko coup d'état i b'a ye k'a fɔ k'u b'a fɛ Mohamed Bazoum min ye sɔrɔdasiw ye Niger kɔnɔna na u k'u tɛgɛ bɔ Bazoum kan na hali ni bolo bɔra Bazoum kan na est-ce que a bɛna sɔn k'a yɛrɛ di n'a ni kun n'a ka denbaya kɔni kisi mɛ Bazoum bɛ to Niger sa bawo ni Bazoum tola ka farati ka bɔ wale o bɛ fɛlɛ kɛ k'a fa e b'a dɔn min bɛ fɔ a ma sa ex-président diɲɛ don ka ca a ka ca dɛ
n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ u ye u ɲɛsin anw ka faso Maliba ma bawo u kun kɛn bɛ k'a jira fana k'a fɔ anw ka jamana ɲɛmaw u n'u a fɔ ka taa se gouvernement maaw ma u n'u ka denbaya ka taa ni ka segin ko dansigi fana kun kɛn bɛ o la min ye fa fɔ fana ko min ye anw ka jamanadenw ye u se man ka ye ɲɔgɔndanw kɛnɛ kan n'o ye CEDEAO jamanaw ka ɲɔgɔndan minnu n'olu b'a kɛ tuma ni tuma k'an ka mɔgɔw man k'a fɔ k'u b'u u kana bɔ o poste professionnel ninnu nɔfɛ ko wa k'o fana k'o ɲagili k'o wulila ka bɔ yen wa maa bɛ se k'a fɔ o de fana kun ye ɲagili laban ye min n'o kun ɲɛsin bɛ faso Maliba ma n'o fana bɔla yen min ye général Mamadi Doumbouya ye Laginɛ cɛmancɛ fanga ɲɛma o fana CEDEAO y'a jira fana k'a fɔ ko min ye gɛrɛn tɛ ye n'o ye sanction ye n'o ye ɲagili ye ka ɲɛsin Laginɛ ma k'o fana k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ nin wulila ka bɔ Laginɛ jamana kan o fana bɔlen koyi an ka AES jamana sabanan Burkina Faso o y'a lawula kama o ma fɛn fɔ u ka ko kan o kun kan k'o kibaruya fɛn ma fɔ o la a di fɔra AES kɔnɔ k'a fɔ min ye jamana saba in dɔ la kelen ni tugɛla a dɔ la kelen na min ye fila tɔ ye olu kɔni bɛ na ni ka na kɔkɔrɔma doni k'a kana siga Niger o Mali o n'aw ye sanction wuli ka bɔ olu da la aw ma wuli ka bɔ Burkina Faso da la ko yalima aw ye baara kɛ wa ɲininkali bɔ ma ka kɛ de Samake ale min ye fasirikɛla ye Kayima de ND kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ nin ko kɔni maa kan ka a lajɛ ni hakili ye wa a kan ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na wa min yamaruya fana di bɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ninnu ni jamana kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana saba k'a fɔ k'olu ɲɛmaw u ka taa ni ka segin kɛ CEDEAO duguw kɔnɔna na an bɛ min fɔ ka dɔw k'o sɛbɛn tɛ dɛ bɛɛ ka to i ka jamana kɔnɔ n'i y'a kɛ yaala bɔnbali ni fɛn min y'i sɔrɔ o la i yɛrɛ taar'o ɲini bɛɛ ti to i ka jamana kɔnɔ an ka nafaw n'an ka hɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kun hali sini an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen an bɛ ka doniw ɲi kunna ka taa ni frontière la mago dɔ bɛ jamana dɔ la e bɛ taa fɛn dɔ ta yen dɔw mago bɛ fɛ u bɛ na fɛn dɔ ta yan maa kelen bɛ se ko la a ti to an ka jamana kɔnɔ dɛ i ka kuma man ɲi e bolo ne ka kuma man ɲi n'o tɛ kuma in ɲɔgɔn na kuma tɛ n'o kɛra fiɲɛ bɛ tigɛ dɔ la dɛ n bɛ min fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u ka t'u ka jamana kɔnɔ voyage ba a ka dabila gouvernement ɲɛmaaw ka voyage ka taa CEDEAO jamanaw kɔnɔ a ka dabila n'u ma ɲɛ ciden ci kɔ u ka ministère des affaires étrangères ci baara banna mais min ye Burkina ye ko yalima ko pankɛlaw kunna ka da kun jumɛn kan fasirikɛbaa kɛ mɛ ka ɲininkali kɛ ko yalima k'a lawuli bɛ a kama wa min ye Niger Burkina Faso ye o président n'o ye capitaine Traoré Ibrahim Traoré ale kɔni ale a tɛ maa ci wa hakilina minnu bɛ a la politicien n'i y'i kun kan bɔ k'a fɔ k'e na dɔ fɔ finitigilakaw ma wa a bɛ marifa don i bolo i ka taa fara soldats kan i bɛ kɛ kɛlɛcɛ ye n'i ye fɛn min sɔrɔ o kɛnɛ kan wa walima yan'a ko ka kuncɛ ne ye fɛn min ne nan'i sigi ka bureau kɔnɔ wali i ka dukɛnɛmana na e n'i da ma nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Kayima de ND kɔnɔ de Samake a ka fasiri Bakari Traoré tuguni ne bɛ n tigɛ don l'humanité maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye Bakari a ko min ye professeur Jɔnkunda Traoré Mali transition jamanakuntigi kɔrɔ Bakari min ye colonel Assimi Goïta ye Mali transition ɲɛmaa kura Bakari k'a y'a ka yamaruya sɛbɛn ni k'a bɔ a ma ni Ibrahim Boubacar Keïta Ala ma hinɛ la ale tun ye danaya d'a kan ni k'a kɛ a ka jɔyɔrɔtigi ye Bakari min ye basigi sabatili an ka jamana cɛmancɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ nin baara in sigira sen kan Bakari juin kalo dɔ tile 20 san 2019 min ye président de la république a waati la n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta IBK Mande Masa Bakari ale de y'i sigi k'i miiri jamana in kun caman dina ka goni fo k'a dama tɛmɛ a ko dugu bɛ ka ci taw bɛ ka don duguw la bɛnbaliyaw bɛ yen mun ni mun de bɛ ka nin kɛ a bara ta min ye faso maliden dɔ ye ne na danaya ta ka dɔ kan k'o kɛ n ka da ye k'o kɛ n sen ye k'o kɛ n tulo ni hakili ye Bakari ale ka taa fɔli kɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ janko tasuma min bɛ a bɛ se ka duga sɛbɛnnikɛla ko a don in kama Ibrahim Boubacar Keïta a y'a wakili ta ka da maa min kan o de ye Adema min ye ale ɲɛmaaba dɔ ye n'o ye professeur Jɔnkunda Traoré Mali transition ɲɛmaakɔrɔ don sɛbɛnnikɛla ko i bɛ ka a ye wele bila Jɔnkunda ma min ye Jɔnkunda janko min y'i bolo don jamana baara la min ye professeur Jɔnkunda ye a ko IBK n'i ye n bila baara o baara la n b'a kɛ a ko Mali ko o ka girin n'an ka kow ye Mali ko b'an ka ko bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ko Ibrahim Boubacar Keïta n filɛ nin ye i ye n bila baara jumɛn na IBK ko professeur Jɔnkunda ma a don in kama n b'i kɛ maa ye danama n b'i kɛ maa ye ciden i ka taa jamana cɛmancɛ bolo la n'o ye Mali centre ye Bakari centre kɔnɔ dugu bɛ ka ci dugu bɛ ka jeni i ka taa maaw lasigi i ka taa bɛn ni keleya fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ u ka sabali Mali dɔnnen tɛ ne nin ye janko basigi bɛ se ka sabati i ka mission filɛ
jamana tɔgɔla kɔni sɛbɛnnikɛla ko min ye professeur Jɔnkunda ye a ko Ibrahima Boubacar Keita o kuma Ala ma hinɛna la a ko n y'i ka baara minɛ ni bolo fila ye Mali ko don a tɛ gira i ma a tɛ gira ne ma wa n b'a kɛ ni diinɛ ni ŋaniya ye wa a y'a baara boloda sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ o don kana bila bi la Boubacar Traoré san 5 professeur Jɔnkunda Traoré Boubacar tun bɛ k'o baara in kɛ o kuma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a bɛ komi baara in nɔ bɔra la sabu n'i y'a lajɛ bamanciya wale a ma ban jamana cɛmancɛ bolo la dɛ nka nɔgɔya dɔɔni kɛra sabu min ye dugu tun bɛ ka jeni tasuma mun tun bɛ ka wuli Boubacar ko tiɲɛ ko Ala ko belebeleba bɔr'o la ko ni dun y'o belebele bɔli sababu dɔ lajɛ armée monte en puissance ka sababu y'o ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko armée monte en puissance Boubacar nkalon t'o ye a ko n'i ye bɛri ye o tun bɛ jugu bolo o bɛ Mali bolo bi min ye ANEFIS ye o bɛ Mali bolo hakɛ Lɔkɔ Kidali nin bɛɛ bɛ Mali bolo bi armée monte en puissance ko lakika don sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko armée monte en puissance Boubacar nɔ bɔra kow la maa min kan ka fɔ ka bɛn kɛ ni ka basigi don dugu ni ɲɔgɔn cɛ nɔ bɔra ka baara la ko kun jumɛn na bilen o tɔn in o bɛ to a ka baara la Boubacar k'a kan ka ci ka dakolon ci k'u ka mission banna sɛbɛnnikɛla ko mission banna kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ Boubacar min ye colonel Assimi Goïta ye a y'a yira k'a fɔ professeur Jɔnkunda Traoré i bilala baara min na baara in a sera dan na o tuma ne b'i ka baara dansigi o tuma k'i fo k'i waleɲuman dɔn jamana tɔgɔ la jamanadenw tɔgɔ la i ye min kɛ i kan ka fo k'i waleɲuman dɔn sabu i sɔnna i tun bɛ se k'i ban i sɔnna ka baara kɛ jamana ye o tuma i tɛ min ye comité i t'a ɲɛmaa ye bilen o tuma comité ko yɛrɛ da jiginna pewu o tuma min ye dialogue intermalien o sigira sen kan malidenw ka taabolo kura kɛ kunnafoni filani ye an ye min bɔ humanité kɔnɔ u ka bi bɔli don humanité k'u fo wajabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko soir de Bamako soir de Bamako min ye ndɔnw ye e ko o kɛ n tɛ ka masiba ta ni ka ɲɛsin anw ka cikɛlaw ma ani forotigiw ma Segu mara kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ autorité communale cercle de Baraweli ani Ɲono o kɛn bɛ ka kulekan bɔ fatirikɛla n'o ye Yusuf Konate ye Yusuf ko n'i ye ndɔnw ka nin wulikajɔ ta k'a lajɛ min ye Segu région kɔnɔna ye o kɔni a kɛn bɛ lajaba sugu bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin forotigiw ma ani jiriforotigiw ma n'i ye ko in fara ɲɔgɔn kan min ye dugu togoda caman bɛ yen bi bɛɛ lajɛlen bolo b'i kun na ni ka kule ka sabu kɛ ndɔnw ka tɛmɛli ye ka foro kɔnɔna na bon ko n'u nana n'u ye mangoro ju sɔrɔ u b'a ɲimi k'a ban i n'a fɔ ko mangoro k'a kun tɛ o mangoro kun turun tɛ o yɔrɔ la o fana mana bɔ yen sɔmɔsun b'o cogo la yiri wɛrɛw bɛ yen fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ hinɛ ye adamaden ma dumuni sira fɛ i b'a ye k'a fɔ ndɔ ninnu kɔni on dirait que b'a fɔ k'u cilen don n'i y'a ta k'a lajɛ u mana n'u firi i ka jardin kan o kɔni ɲɛtugu ka yɛlɛ o bɛ sin k'a bɛɛ lajɛlen kunun k'a ba ten i jɔrɛ fɔlɔ ndɔni dɔ yera Mali la ko kirike pèlerin o don o ndɔn kelenw don wa o don dɛ ko kura ko yɛrɛ wa mɛ min fana f'i ɲɛna a ndɔn mariki wɛrɛw nalen don minnu fana ka farin ka tɛmɛ ninnu kan ntɔn kamalenba ngɔlini fila bɛ minnu na nin y'a kate ngɔlini kɔrikɔri ni maa bɛ se k'a fɔ nin ye ndɔn modèle min ye ninnu mitele de don ni n ko mitela i ye coronavirus tan kɔni ye i y'a dɔn a bɛ fɔ ko banakisɛ a yɛlɛmana dɔgɔtɔrɔ t'a wele k'a mitela wa le virus a connu une mutation o de ye nin ndɔn mariki ninnu ye an bɛ minnu dɔn ka kɔrɔ dɛ ninnu fana ka farin n'olu ye an tun bɛ minnu dun denmisɛnnin feerekɛba ni guwakelen ninnu olu kɔni tɛ ninnu in tasi dɔn ndɔn subaw n'i y'i baara kɛ ndɔn minɛ ye ka dun ka jɛ a pɔsɔni ma e bɛ taa lahara kana sigi baloko jumɛn bɛ bi a sen kan min ma ndɔn don ani coloba maaninfin miɲɛ ka bon e maa min filɛ nin ye dumuni ka di ye wari na k'i hakili jigin kɔrɔlen dɔ la fɛn dɔ tun bɛ ko coloba dɔ tun bɛ ko guwakɛlɛba dɔ bɛ min ye ŋamaw ye Boubacar an ka jida kɔrɔlen dɔ saraka sa ayiwa walima ma fɛn dun na de anw dun b'a minɛ anw dun b'u minɛ anw b'u minɛ ɲɔsuw de la n'i ma denmisɛnniya duman kɛ n'i ma fɛn dun na dɔrɔn i ma denmisɛnniya duman kɛ min ye autorité communale ye cercle de Baraweli kɔnɔna na ani Ɲono olu kɛn bɛ ka kulekan bɔ n'i ye Baraweli ta ni k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ dugu caman de bɛ yen n'o ye togodaw ye min ye a cikɛlaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na bawo maaninfinw ka jirifolo dɔ ninnu mana tɛmɛ a kɔnɔna na u b'a bɛɛ lajɛlen dun ni k'a ban pewu wa min ye cikɛla dɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ a ka mangoro foro wa ndɔn tɛmɛlen kɔfɛ foyi wɛrɛ ma ye ale bolo ni ɲɛji jigili tɛ wa a jirala fana k'a fɔ u ye kunnafoni ta ni k'a di anw ka cɛkɛda bolofara min n'o bɛ yen ni a bɛ wele ko direction de protection des végétaux o bolofara min n'o bɛ Segu région kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabalijugu bɛɛ lajɛlen b'a la ka tigɛ k'u bɔra kunnafoni kalama ko baw min ye Ɲono ni Baraweli ye gɛlɛya ani gɛrɛn tɛ ndɔn ninnu fɛ u y'a ta
ani ka ɲɛsi cikalo ni forotigiw ma bawo a nana bɛn waati fana ma sumanw walima jiridenw kari waati o ma se kosɛbɛ n b'a bila ka dɔɔnin kɛ waasa a ka se ka kɛ balamɔya sunna yani n b'a tigɛ ni dɔw nana ka na fɔ n kɔ a kɔni a kɛra tɔkajɛ ye n'i ye ko in lajɛ min ye forotigiw ye u kɔni kɛn bɛ ka wele bila jamana marabaaw ma kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ an ka cikɛko ma u ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala fana bolofara min bɛ yen n'o ye cɛkɛda ye n'a bɛ wele ko direction de protection des végétaux u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ teliya la waasa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na min ye Segu région ye kɛrɛnkɛrɛnniyala Baraweli ani Ɲɔnɔ njɔnw dɛmɛ bɛ maa minnu ka forow kɔnɔna an'u ka jiriforow la u ka se ka fɛɛrɛ tigɛ waasa ninnu kɔni tɛgɛ bɛ se ka b'u kunjɛ la cogo min na bawo a ko a kɛn bɛ gɛlɛya ye nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate a ka fasiri don Bo Tarawele sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o bɛ kɔmɔsuruku kan diya an bɛ taa Ahmed fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na cɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nin ye Magan Daɲogo ye an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ajiwan Sancago ne ko bala cogo bɛ di Bo Tarawele ne bɛ n tigɛ don joona Nouvelle Horizon maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Musa Mayiga ari Musa Mayiga Bɔkari a ko min ye commissaire de police de 16e arrondissement commune 1 na Sotiba Bɔkari commissaire n'o ye Dara n'a ka cɛdenw ye a ko min ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sen fɛ Bɔkari b'a ye k'a fɔ Ajiwani Sancago Bɔkari k'u ye tigɛ ta k'a d'a kan o ma bɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kɛra juma tɛmɛnen ye n'o de bɛnna février kalo tile 23 ma Bɔkari b'a ye k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna ye sabu bɛɛ n'i ka baara polisiw ka baara waati bɛɛ kɔnɔ Bɔkari o de ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ maa minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye ni k'u ɲini ka bɔ dugu kɔnɔna la Bɔkari o de ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sen fɛ min ye dunanjigi lotali dɔ ye commune 1 kɔnɔ Bɔkari sɛbɛnnikɛla n'o ye ari Musa Mayiga a ma lotali in tɔgɔ fɔ a y'o to bɛrɛ la a ko polisiw ka sɛgɛsɛgɛli la Bɔkari u y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ ni lotali in kɔnɔ Bɔkari u nan'u jɔ lotali da la u ni npogotiginin dɔ sina ka ɲɔgɔn sɔrɔ lotali da la o tɔgɔ ko Jɛnɛba ba Jɛnɛba u sina ka ba Jɛnɛ ɲininka o tuma lotali in kɔnɔna bɛ cogo di ye a na kɛ ni Duma Abu Su kɔrɔnin den na lotali in kɔnɔ ba Jɛnɛ ko a ko tiɲɛ yɛrɛ la ni su tɛ fila ye fo kelen min ye Ajiwani n'a ka cɛdenw ye u bɛ k'o kɛ lotali kɔnɔ ye u bɛ nin chambre in kɔnɔ ye ba Jɛnɛ ko o tuma min kɔni a ye yɛlɛn joona min ye nin chambre in kɔnɔ ye n'a y'a dayɛlɛ dɔrɔn a bɛ taa dɔn k'a fɔ min bɛ yen Bɔkari min ye ba Jɛnɛ ye dɛgɛ sisi bɛ bɔ karatɔ da polisiw ye ba Jɛnɛ tɔnbulon ɲɛ Bɔkari ba Jɛnɛ y'a fɔ cogo min na dɛ a bɛ dɔ kalama a ko la Bɔkari u sina ka taa chambre in dayɛlɛ ten Bɔkari u kɛlen ko k'u sara lotali baarakɛlaw la u sina ka taa Ajiwani sɔrɔ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye k'u taabolo lajɛ Bɔkari min ye Magan Daɲogo ye bɛɛ ko a ma ko Ajiwani Bɔkari a ka dɔnkili ka di Bɔkari hakili lajiginna maa min b'a fɔ ko 26 mars dafara ka ban denmisɛnninw wo maakɔrɔbaw wo bɛɛ b'i keleku a la Jonko Ala jara n ko a ye clip ɲɛnɛmanba dɔ de tourné Jonko Ala a jara wa a kan ka di cɛnin kan ka di a bɛ se dɔnkili la dɔnkili bɛɛ n'a kumakan na a tɛ yɔrɔ ɲɛnama de kɔnɔ o de ye problème ye Sigɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari Tarawele min ye Dara ye n'o ye Sotiba commissary ba ye a ka cɛdenw Bɔkari b'a ye k'a fɔ u sina ka Dara ye min ye nin chambre in kɔnɔ Bɔkari u sina ka Dara minɛ caw Bɔkari u y'u kun den k'u ma ye a na kɛ n'u kun lasɔmina Bɔkari min ye lotali ye ɲɛgɛn b'a kɔnɔ u sina ka ɲɛgɛn dayɛlɛ u ye ɲɛgɛn dayɛlɛ kamalenkɔrɔ gujugujugujugu cɛ 11 Bɔkari u sina k'o dogolen ɲɛgɛn kɔnɔ u y'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ senna kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari min ye cɛ kuma min ye maa 13 ye maa 12 i b'a ye k'a fɔ muso 2 b'a la Bɔkari min ye yirali kɛ n'o ye ba Jɛnɛ ye Bɔkari o kuma u y'o fara tɔw kan i b'a ye k'a fɔ min tun b'u bolo so kɔnɔ i tulo kɛrɛbɔsigi Bɔkari u sina ka min ye Ajiwani a n'a jɔɲɔgɔnw tun bɛ ni lotali in na u tun bɛ ka fɛn minnu min ye dɔrɔgu dɔ bɛ yen Bɔkari ko crack de la cocaïne o de tun b'u bolo crack de la cocaïne sɛbɛnnikɛla ko Bɔkari o ta bannen a ko min ye dɔrɔgu wɛrɛ fana tun bɛ yen n'o ye Bɔkari hallucinogène de la cocaïne o fana kun dan bɛ tabali kan n'i ye fɛn min ta a bɛ sin ka i bɔ Mali la ka i bila Faransi k'a sɔrɔ i ma bouger sigɛ awɔ Bɔkari hallucinogène min ye o hallucinogène ye o fana kun dan bɛ tabali kan Bɔkari o fana dɔrɔn tɛ a ko min ye canettiw ye n'o ye boisson canettiw ye o tuma boisson min bɛ yen n'o tɔgɔ ko vodka
Bugari 32%. Bugari au alcooli. Ko fana tun tɛmɛ ka tabali kɛ gɛjɛ. 32%. Sɛbɛnnikɛla ko. Hali dɔw tɛ se 1% kɔrɔ olu bɛ 32%. Sɛbɛnnikɛla ko. Bugari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Adjouani ye. Bugari a n'a ka cɛ dɔn k'u tun bɛ fiyɛ sa de la. N'o fɔra i b'a fɔ ko jakɔrɔni den ye. Bugari fan bɛɛ ye kɔrɔn ye. Bugari fu bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ funa. U t'u yɛrɛ bolo. Bugari min ye ɲɛ fin jɔlen bɛ. Bugari u ɲɛ tɛ foyi la bilen. U bɛ chance de kɔnɔna la. Bugari fu bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ. Sɛbɛnnikɛla ko. Bugari polisiw kɔni y'a jira k'a fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la min kɔni ye anw ka jɔ ye a ye salen bɔ ji la. Bugari u y'u bɛɛ salo ka taa n'u ye. Commissariat kɔnɔna la. Min ye commissaire ba n'o ye Dara ye. U taar'u bila Dara ɲɛkɔrɔ. Dara ye a ka brigade de recherche mɔgɔw bila ne ka ɲininkaliw kɛ. Bugari u ye ɲininkaliw kɛ ba ye k'a fɔ ɲininkaliw ma taa yɔrɔ jan na koyi. U sinna ka bɔ n'u ye dɔrɔn ni ka t'u bila velon kɔnɔ. Bugari u bilalen girin kɔnɔ ka waati kɛ. Bugari a yera k'a fɔ Mali sariya kɔnɔna la min ye minfɛnjugu ye a kɔnnen bɛ Mali kɔnɔ. Bugari a man ɲi ka y'i bolo i man ɲi ka minɛ n'a ye. Sɛbɛnnikɛla ko n'a yer'i bolo Bugari i bɛ sariya kan sɔsɔ min kɛ o tuma k'i bɛ t'o jaabi an ka kiiritigɛlaw fɛ yen. Bugari u sinna k'u labɔ commissariat kɔnɔ ni ka taa n'u ye mandat de dépôt n'o fɔra ka ban ka t'u kasobonba kɔnɔ. Directement u bɛɛ taara. O i b'a dɔn hali mɛ min f'i ɲɛna Buwajɛ tellement que polisi ninnu sɔmi ka surun i bɛ taa sɔrɔ ni maa minnu minɛlen filɛ nin ye dɔ talen b'i fara o kan k'i yɛrɛ k'a minbaga dɔ ye. Mɔgɔ minnu taalen bɛ don hôtel kɔnɔ k'u datugu yɛrɛ da la o bɛ dɔn cogo di. A na sidɔn Bugari min ye jɛnɛ ye o min yɛrɛ ye ko in yɛrɛ bɛɛ ɲɛfɔ Bugari u kɛlen k'o fana tɔn bilo o ye min yira o tuma k'a fɔ k'ale sen t'u ka tɔn na Bugari k'ale kɔni ye maa min ye ale y'a dɔn k'a fɔ ko Adjouani bɛ l'hôtel kɔnɔ yan ale y'a kanuba ye ale nana ka n'a lajɛ k'a ka ko ka d'ale fo k'a dama tɛmɛ o tuma ale b'a dɔn u bɛ min na ye o tuma ale de kɔni ye o ɲɛfɔ k'a fɔ de ko ale y'u ka tɔnden ni jama ye o tuma ko k'o fɔ ka bɔ a la nka Bugari o bɛɛ la polisiw y'a tɔn bilo ɲɛ Adjouani bɛ yɔrɔ min na bi min ye ba jɛnɛ ye a fana bɛ yen koyi Bugari a minɛna yɔrɔ min na sigidala maaw kɔni bɔra Bugari k'a jira k'a fɔ k'u ka kanu bɛ Adjouani kan Bugari ko k'a minɛ nin cogoya in na ko man d'u ye maa y'u ka dusuman kami yira polisiw ko sariya ye sariya ye maa si tɛ sariya sanfɛ o tuma k'a minɛna ni fɛn min ye o kɔni don Mali kɔnɔ mun na a y'a kɛ ka da kun jumɛn kan k'a bɛ taa ɲɛfɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Ari Musa Mayiga o ka sɛbɛnni don. Ari Musa Mayiga ka fara Nouvelle Horizon fasɛrɛjɛkulu kan Buwajɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Mali Tribune Mali Tribune an kɔrɔkɛ n'o Abdramane Diko ye nin y'a ka fasiri ye Abdramane ko min ye Côte d'Ivoire Ivoirien ka logo ko ye ka taa se u ka cɛkɛko ni kuko ma ani dadumuni fɛn wɛrɛ minnu n'olu bɛ bɔ Abidjan kɔnɔna na ka ɲɛsin jamana saba ma n'o ye AES jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ kuma faso Maliba ta kan i b'a ye k'a fɔ dolanci min n'o bɔra ka kɛ n'o ye CAN 2023 ye n'o kɛra Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na o kun ye hakilina dɔ ta n'a bɛ wele ko arrêté interministériel ni sɛbɛn yɛrɛ a tɛgɛ nɔ bilala u ka ministre fɛ ministre min n'o ɲɛsin bɛ sɛnɛkɛko ma jamana a min ye sɛnɛkɛlaw ka yiriwali baara n'o ye développement rural ye fo ka taa se production vivrière ma minnu bɛ sumansiw wasa don bɛ o la ani jago fo ka taa se usine ko ma ni ministre bɛɛ lajɛlen de jɛna ka nin tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn in dilan kani waati k'a jira k'a fɔ ko min ye o ka dadumuni fɛnw ye i n'a fɔ logo n'a ɲɔgɔnko ka taa se cɛkɛ ma min ye ku ye n'o tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ka yɛrɛkɛ ka na dugu wɛrɛw la o ni jamana minnu tɛ kun bɛ ɲɔgɔn na ko u kɔni o labɔli k'o jɔ la ko wa ko maa o maa n'i minɛ n'a na e b'a fɛ ka den ka bɔ ni a ye k'a ko bɛ gɛlɛya wa hakilina in da la ni k'a bila furancɛ min kɔnɔ i b'o dɔn wa kalo 6 wa i b'a ye fana k'a fɔ kalo 1 tɛmɛna ka se 2 ma i b'a ye k'a fɔ min ye hakilinaw ye e ko o ma bɛn ni ka yɛlɛma wa min ye ni logo sɛnɛna ninnu ye logo forotigiw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye réseaux sociaux kan caman bɔ bɛ ni ka kulekan bɔ ka ɲɛsin u yɛrɛ ka jamanakuntigi ma n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye k'a fɔ ko min ye hakilina min n'o taa b'a ka ministriw fɛ aw ka hakilina ni k'a wuli a ka bolo kan bawo min ye logo sɛnɛnaw ye u caman ka logo b'a la ka tolu bolo forow kɔnɔ wa kutigiw olu kɛrɛfɛ tɛ wa n'i ye tulubile lajɛ ka taa se dadumuni fɛn wɛrɛw ma minnu ni arrêté ministériel mun y'a jira k'a fɔ k'u tɛ bɔ Côte d'Ivoire da fɛ fo kalo 6 a ko kɔni a kɛra kamanaganko ye Côte d'Ivoire kaw bolo bawo min ye AES jamanaw ye olu de b'u ka fɛn caman san wa u mana bɔ n'a ye Côte d'Ivoire k'u kunda Niger kan walima Burkina Faso walima faso Maliba i b'a ye k'a fɔ anw de y'u ka client belebelew ye n'anw bɔra la maa wɛrɛ minnu bɛna san olu kɔni bɛna dɔɔni de sanni ka taa n'a ye ten wa min ye anw ye n'anw y'an kɔ don a la fana a bɛ tolu bolo ye wa n'i y'u ka ko in lajɛ kalo 1 kalo 2 i b'a ye k'a fɔ u seginna
ka hakilina ka koyi k'a jira k'a fɔ kalo 6 min n'o kun bolo d'an bɛ u fɛ o bɔla a ma nka min ye fasirikɛla ye n'o Abdramani Diko ye a ko nin fana kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ logo feere yɔrɔ minnu n'o bɛ falajɛ min bɛ jɛgɛ feere yɔrɔ min n'o fana bɛ falajɛ fo ka taa se Sugunikura ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kun lankoliyalen don o kɛra sabu ye a dɔɔnin bɛ sɔrɔ maa minnu bolo logoden saba u kun b'a feere dasi 100 sefa wari la ka taa sɔrɔ la logoden saba u kun bɛ feere maanifu ma 40 sefa wari wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye MDA a y'o fana ɲininka o de bɛ na ni logo caman ye ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ni hakilina in ni Côte d'Ivoire faamaw n'u y'a wuli n'o ye interdiction wulili ye ko jɔn ko ala k'a jala ale ye ko n'o tɛ i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na faso Maliba Niger ani Burkina Faso kanw de y'u ka sannikɛla belebelew ye n'anw sen bɔla a la a bɛ tolu bolo ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo min n'o b'o sɔrɔ anw ka feerekɛlaw fan fɛ k'o t'o sɔrɔ jamana wɛrɛ la wa n'u y'a fɔ fana k'u y'a wuli ka tila k'a bɔ a la k'a fɔ ko min ye ni logow ni cɛgɛw ni k'u ye ka taa se tulubilenw ma u ka bɔ ka kolonkolon ka bɔ Abidjan fo ka se Niger Burkina fo ka se Mali ma ko jɔn ko ala ko u ye hakilina ɲuman ta u ye MD y'a jira fana k'a fɔ min ye a bɛ ɲini ka tile damadɔ bɔ wali dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn i b'a ye k'a fɔ min ye Côte d'Ivoire logosɛnɛnaw ye o y'a u bolo dɔw kunna ni ka worondo k'a jira k'a fɔ jamanakuntigi Alassane Dramane Ouattara a k'a fɔ a ka ministre ɲɛna o ka ni hakilina ye n'o ye décision ye u k'a wuli ka bɔ yen nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔ Abdramani Diko a ka fasiri Bɔkari Tarawele fɛn banbali jati dɔn Bɔkari kalimu ta bɔ k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn lamɛnbaa cɛman ni musoman ka bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Bɔkari ni baara kun cɛra n'an ye min ye foli kɛrɛnkɛrɛn Bɔkari Tarawele Tiganija Fakoli kunba